بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أمبي الله سبحانه وتعالى فوق أبركة مسامي صنع كبير أونا سنغلو كلو بلبل بين كوننا كلو ميني على يكى يفا كلوي كاكى هنا كلوي كاكى بنيا كلوي كاكى كهوراني فنا كلوي أمبي مسار رحماني فو نينكا أبركة كوسبة دانتي فوليمينا كذا كاتون كريدو يكني كلوي نينما ينعا على ما سنغلو غرزيكا دولا ما دو فنا بين على يمونو غرزيكا دولا على ما مسيكا فوي دي على ما نينكا على واجبات كمنا كادوما وكمنا أنتسيكا فوي فوق الله سبحانه وتعالى فوق أبركة الحمد لله رب العالمين والحمد لله على كل حال إن فوبا كلام تشومنا نبي توكا جموكا ميسيك أو ينوي إسبيس رمضاني سون تيجلون كوفي أسيو سيجي أمبي ويلي بلانا إمام دوما أني منو مجيكا كنين ينما نيوفي وكمانا بي أنكي بيكا ويلي بلا أنغا إمام بدوما كابو غارانتي بوغو والمكيلا مسيكا فو كابو بقداجي نو دي إمام مولاي سليمان بالوي وكمانا بافو مولاي سليمان ماكو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كل باستيلا الحمد لله مالتنا بالو إماما أيوة أني ويلي كنا كنا كجارة نيوكوسبة إن شاء الله وكمان بيفو دانتي فولي منا نيمبي كسيكا سلاميا جوكروما دوندو أني هذا مدون سي مين يدينه كوننا بلا جلي كانكي كحكيكه kadaka ambo fanga jimukay konna sangani wati bela jili ko biriku morso bena joro do sujoro la okmana mauma ni be simina ikanko ke on fana si mini odi ka sika au imamu wele kana au kana cika munu bawda ani dina yere be sika tani tacugo munu ye femunu be do faraka anga batu kan femunu be ke sababu ye kanga batu cien ninga sika na ulasi limana o munu ba do luka do kokure munu fana ta don luka sika don ninga sika wire kisika bo wale munu be ke sababu ye ku ka suncie war makele ku ka batu cien ninga na Allah subhanahu wa ta'ala ko ufunu koro ala ka bela jile kisi oma kadaka sungalu kalo nye kalo bade kalo mi ni Allah subhanahu wa ta'ala na ya wajiba anto temenonga inafu aya wajiba au yereka chomina au yereba foka qur'an bele ban kono na ko ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykum siyam kama qabla allazina min qablikum la'allakum tattaqun okmana ni wele kanabi ni sun fora e islamia jo simba do fo o jo simba en konnana fɛnw de bɛ yen minnu kɔnnen don fɛn dɔw bɛ yen minnu dagalen don nka su yɛrɛ fana talen kɔfɛ ka bɔ yen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'i ye silamɛya fɔ i ye saniya ko fɔ o tuma na silamɛya yɛrɛ ye fɛn min fɔ saniya kan imam Sulemani Balo an bɛ fɛ k'i datu o la anw ye. alhamdulillah an balima silamɛ an bɛ Alahu taala fo k'a tanu k'a waleɲuman dɔn k'aw yɛrɛ fo k'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye an bɛ kɛnɛ min kan an nisɔndiyalen bɛ aw jaabi ni kɛnɛ in kan alhamdulillah sabula silamɛ ka hakɛ a silamɛ ɲɔgɔn kan o dɔ de ye k'a ka wele jaabi surtout n'i wulila diinɛ ko la o ye ko la belebeleba ye alhamdulillah an bɛ kaloba min kɔnɔ ala ka kalo in timɛ d'an ma allahumma amin a bato kɛlɛ ala k'a nɔgɔya n ma amin ya rabbi kɛ ala k'a minɛ ye allahumma amin o kɔfɛ i ye ɲininkali min fɔ sanuya sɔsini ye walanda belebeleba masha Allah walanda belebeleba cogo di an ka fiko kitabu daminɛ dɔ bɛ yen n'o ye lakhdari ye lakhdaritigi bɛ n'a fɔ a ka kumaw la ko awwalu ma yajibu alal mukallafi tas'i'u imanihi ko fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɛ wajibiya baliku kan o de ye a k'a ka limaniya la kɛnɛya k'a ka limaniya la kɔrɔkɔrɔya k'a ka limaniya cɛɲɛ limaniya cɛ ɲɛlen kɔfɛ mun bɛ ɲini a fɛ summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aynihi a ka fɛn dɔn a ka farda kɛrɛnkɛrɛnnen min ye ni fɛn min ye farda dɔ bɛ yen o wasa ka farda ye ni dɔ y'a kɛ a binna ka bɔ i kan mais farda min ye farda kɛrɛnkɛrɛnnen ye hali ni bɛɛ y'o kɛ f'i k'o kɛ Allahu akbar a bɛ farda saba de fɔ o la
ako ke ahkami salati ina fa ka seli kiru wa taharati ani sanuya kiru wa siyami ani sun kiru. Allahu akbar. Ni saba naam ustaz nin ka gele ala ma kosɛbɛ nin ka gele ala ma kosɛbɛ. Allahu akbar. sun seli sanuya o kɔrɔ tɛ kɛ hiji ka fɛgɛ walima jaga ka fɛgɛ nɛ la olu ye san kɔnɔ siɲɛ kelen ye olu gulonnen don seko la hali ni ye fantan ye i bɛ sun fantanya tɛ sun bin ka bɔ i kan ni ye fantan ye a bɛ jaga bin ka bɔ i kan ni ye fantan ye a bɛ hiji bin ka bɔ i kan fo n'i y'a sɔrɔ sira wɛrɛ fɛ mais ni saba mun bɛ nin bin ka bɔ i kan la nin bɛɛ b'i kan donc sun an t'o walanda kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ sanuya min kɔnɔ usa sanuya ye tilayɔrɔmaw de ye sanuya fitinin bɛ yen sanuya kumaba bɛ yen nɔgɔ fitinin bɛ yen nɔgɔ kumaba bɛ yen. Allahu akbar. Sanuya o ye alabato tile de ye. O ye alabato tile ye. Alabato tile de y'o ye. Allahu akbar. Wa sanuya limaniya dɔ don an-nazafa min al-iman ala kira ko sallallahu alaihi wasallam sanuya a bɛ n'a fɔ ni mɔgɔ min ni i bolo bɔra i la bolo t'i dɔ ye wa limaniya dɔ fɛnɛ de ye sanuya ye ala bɛ maa sanumanw fɛ. Allahu akbar. donc sanuya ka ɲi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ustaz n'an bɛ don sanuya kɔnɔ an b'a daminɛ depuis sanuya bɛ kɛ ni fɛn min ye an b'a daminɛ o la an kana ji la sabula munna seliji tɛ taa kɔ a tɛ taa kɔ n'i y'a tatɔ y'a kɔ dɔrɔla de b'a kɛ jɛnɛba tɛ kɔ a kɔ fini ni sɔfɛ n'o y'a sɔrɔ a tɛ sanuya ji kɔ ɔ ji jumɛn kan ka kɛ ka sanuyali kɛ ni sanuya kɛra wajibi ye ji min bɛ kɛ ka sanuyali kɛ o ji fana bɛ kɛ wajibi ye dɛ parce que fɛn fɛn ni wajibi tɛ taa k'o to o bɛ kɛ wajibi ye fɛn fɛn ni farida tɛ taa k'o to o bɛ kɛ farida ye fɛn fɛn ni sunna tɛ taa k'o to o bɛ kɛ sunna ye donc ka na ji la fɔlɔ ji kabakoba de bɛ ji la. Allahu akbar. Allahu ta'ala ye ji min jigin ka bɔ sankolo la ala ko ko inna anzalna minas samai ma'an tahura kan ye ji sanuman jigin ka bɔ sankolo la. ala y'o ji wele ko ji sanuma o jigintɔ ka sanu a jiginnen n'a kɛra fɛn na fɛn min n'o o nɔgɔlen tɛ a ka sanu nka n'a ɲagamina dɔrɔn sariyatigiw bɛna f'i ye k'i ka fɛn saba kɔlɔsi a la k'i ka fɛn saba kɔlɔsi a la k'i ka fɛn saba kɔlɔsi a la pour que k'a fɔ ko karisa sanuya la sariya ka sanuya la f'a k'a sɔrɔ a kɛra ni ji de ye mankutu saba dafalen don min na o ye jumɛn ye ji yeɲɛnɛ kana yɛlɛma couleur ji odeur kana yɛlɛma suma ji gu kana yɛlɛma n'o y'a ja walima a timiya ye ni ni saba yɛlɛmara dɔrɔn ustaz ji nɔgɔra a nɔgɔra cogo di a bɛ se ka baara laada la n'an bɛ fɛn minnu kɛ laada la an bɛ se ka olu baara n'a ye i n'a fɔ misaliya la an ko a yeɲɛnɛ mais ni nɔnɔmugu kɛra a la a yeɲɛnɛ yɛlɛmara dɛ mais laada la an bɛ kafe min o a bɛ se ka kɛ ka kafe kɛ o bɛ dun o bɛ tɛmɛ ni parfum kɛra a la a bɛ suma yɛlɛma laada la an bɛ se k'o kɛ k'an ko a b'an kasa ja ni di kɛra a la walima sukaro kɛra a la an bɛ se k'o kɛ te la an b'o min taridi de mais sariya baara tɛ se ka kɛ n'a ye ni nin dɔ la kelen yɛlɛmara fiyewu o sisan an ka taa yɔrɔ jan dɔrɔn n bɛ mɔgɔ dɔ f'i ye a ka sanu an ɲɛnɛ nka a nɔgɔlen don sariya la awɔ o ye jumɛn ye a ka sanu an ɲɛnɛ mais sariya bolo sariya la a nɔgɔlen don wa a ka bato fɛnɛ bɛ farati la o ye maa sugu jumɛn ye voilà maa min bɛ don ɲɛgɛn na k'a ko an fan caman i b'a sɔrɔ palan de bɛ don an bolo k'an ko i b'a sɔrɔ e bɛ koli daminɛ f'i tilatɔ koli la o y'a sɔrɔ ji min b'e bolo tɛgɛ donna ji la safinɛ kɛra a la ji in sanuya minɛra a la jalaminɛ bɛ na dɔw la a ka hakɛ to n'o ye ɲɛgɛnɛkɛ ye n'o nana mɔgɔ dɔw la i b'a sɔrɔ u bɛ jalaminɛ kɛ n'u ye jalaminɛ kɛ u kan k'u sanuya de ɔ ji jumɛn b'olu bolo ye koliji de b'u bolo u b'o ta k'u b'u yɛrɛ sanuya n'o ye mais o sa ma sanu dɛ a ka sanu an ɲɛnɛ parce que an tɛ sumamaya nɔfɛ an b'a ye a ye ji kɛ a yɛrɛ la mais ji jumɛn kan ka kɛ k'ale sanuya o de ye ji min yeɲɛnɛ ma yɛlɛma a kasa ma yɛlɛma a ja ma yɛlɛma ale ka ji in tɛ sariya fana b'o yɔrɔ fana wajibiya sariya b'o wajibiya de donc i bɛ se ka ji dɔ kɛ k'i yɛrɛ sanuya ka nɔgɔ in bɔ i la a n'a suma mais i bɛ tila ka taa ji sanuman ɲini min bɛ mɔgɔ wɛrɛ sanuya k'i sanuya n'o ye
Allahu akbar jalamina bɛ ten ɲamana ta bɛ ten ustaz ka bɔ a la an ka finiw donfiniw sanfɛ fini ni duguma finiw ani dali finiw i b'a sɔrɔ an b'a bɛɛ ko ɲɔgɔn fɛ ustaz o man ɲi o parce que ni e ye nɔgɔlen kelen bila ji la o bɛ ji nɔgɔlen donc fɛn fɛn donna e y'o bila ji jumɛn na ji nɔgɔlen na o bɛ kɛ fini jumɛn ye fini nɔgɔlen donc nin bɛɛ bɛ alabato yɛrɛ nin b'a timiya dɔw bɔ a la o ye jumɛn ye sanuya dafalen tɛ donc k'a bɛ wajibiya baliku kan a k'a ka sanuya kiri dɔn Allahu akbar cɛ kan muso kan bɛɛ k'i ta dɔn bon cɛw ta o ka dɔgɔ a la o ye jumɛn ye cɛ ka nɔgɔ man ca kosɛbɛ nka an balakaw ka hakɛ to olu ta ka ca sabula fila b'olu ta la min tɛ cɛ ta la laada jeli b'olu ta la bange jeli b'olu ta la bon bana jeli bɛ kɛ olu ta la o tɛ cɛw ta la est-ce que i bɛ k'a faamu bon nin kelen o kelen sa nin bɛɛ y'a damana kiri ye parce que sanuya n'a dira a b'i bolo waati min na ka farida min tu i kan n'i m'o farida di fo sanuya minɛr'i la ka sɔrɔ o farida waati bɔra o y'o kɛlen juru ye e la bon ni sanuya seginna ka na i ma juru de b'i la dɛ i bɛ fɔlɔ ka juru de sara ka sɔrɔ ka continuer n'i ka baara ye ka n da don a yɔrɔ la dɔɔni misaliya la seli waati bɛ se ka muso dɔ to a ma seli ale tɛ seli fo seli waati bɛ bɔ ni seli waati bɔra n'a nana k'a bɛna seli dɔrɔn a bɛ barika a ye ko a ka laada nana donc seli waati dun bɔra ka sɔrɔ ale ma seli o ye seli waati juru y'ale la bon a tɛ se ka seli parce que sanuya minɛra a la donc ale b'o kɛ tile dama dama n'a sanuyara don min na ale b'i ko dɔrɔn a bɛ seli continuer mais ka sɔrɔ juru min b'a la a m'o sara juru dun sarali fana ye wajibi o ye wajibi de ye bon a bɛ ten cogo la laada yɔrɔ la a bɛ ten cogo la bange jeli yɔrɔ la donc fo ka nin fɛnɛ kɔlɔsi o de kan ka kɔlɔsi kosɛbɛ o kɔfɛ tuguni an ka na jɛnɛba la o caman bɛ i b'a sɔrɔ jɛnɛba nɔgɔ bɛ k'u la u tɛ jɛnɛba ko cogo dɔn walima u t'a ko ji yɛrɛ dɔn parce que i kɛtɔ k'a fɔ k'i bɛna labɛn sabati ka jɛnɛba ko ji kalaya ni fɛn dɔ kɛra ji la ka ji sanuya ji fɛn dɔ lakelen yɛlɛma o ji ma sanu dɛ n'o ji ma sanu ne ko k'i b'o yɛrɛ kɛ k'i sanuya i n'a fɔ ni mɔgɔ min ye banakɔtaga kɛ k'a fɔ k'i bɛ jalaminɛ kɛ k'o sanuya dɔ kɔni bɔra yen mais dɔ wɛrɛ nana donc ko sanuya kiri dɔnni ye wajibi de sanuya tɛ taa ji min kɔ o ji i y'o yɔrɔ min fɔ maa camanba de bɛ yen cɛlakaw fara ka musolakaw kan minnu tɛ jɛnɛba yɛrɛ koli sariyaw yɛrɛ n'u t'a dɔn n'u t'a kisɛw dɔn a bɛ i n'a fɔ i datura minnu bɛ u ka bangejulu ye walima kelen minnu b'u ka laadajuluw ye olu kɛni bolo o nanu na waati minnu na u ye tile 4 walima tile 5 walima tile 6 min k'o kɔnɔna na o seli juru kɛni n'i ye maa ta 100 o 100 k'a fɔ mun b'a dɔn ko b'o seli waati ninnu sara a maa bɛ jate n'i y'o kisɛ fɔ o tuma na hakili la lamɛnbaaw kɛni tulo b'a la janko an balakaw olu bɛna faamuli caman sɔrɔ a kɔnɔna na ka dɔn ka fɔ ja ni maa min y'i ka laadalajuli ye n'i tilala laada ninnu yeli la waati min seli juru minnu tun b'i la i k'i hakili to olu la olu sarali kɛli ma diyagoya ye o ye wajibi de ye Allahu akbar o ye wajibi de ye laada jeli bɛ ten bange jeli bɛ ten donc ka b'o la ustaz ka na seliji la mɔgɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ ka seliji ma dafa parce que seliji ye fɛn 3 de ye farda sunna mustahabu wa fi ba'du riwaya fadail farda kɔrɔ min ye wajibi sunna bɛ da o kan o ye kira ka taa sira sallallahu alaihi wasallam sabanan ye mustahabu ye fɛn min kanunen don bon i b'a sɔrɔ nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o de ye seliji ye nka i b'a sɔrɔ anw ka seliji la an b'an cɛsiri min tɛ partie l'essentiel an b'an cɛsiri o fɛ ka tɛmɛ l'essentiel kan i n'a fɔ voilà seliji la n'an m'a daminɛ an b'an tɛgɛ ko de fɔlɔ k'a daminɛ o tɛ farida ye mais i b'a sɔrɔ an bɛ tɛgɛ in ko kosɛbɛ ka tɛgɛ denkɔniw cɛ bɔ a ka ɲi nka farida tɛ de seliji filanan ye jumɛn ye da kucukucu i b'a sɔrɔ an b'an da kucukucu fo k'an jija ka kasa bɛɛ bɔ da la o fɛnɛ tɛ farida ye an bɛ ji sama ka don an nun na ka fiyɛ ka bɔ o si tɛ farida ye seliji farida bɛ daminɛ ŋaniya sirili la ŋaniya bɛ siri ɲɛda ko waati de ka ŋaniya siri n bɛna n sanuya ka Ala bato
ŋaniya innamal a'malu binniyati a bɛ siri dusukun de la donc ne mɔgɔ min tora ko dɔ la ka seliji ta daminɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ i bɛ para ka taa ŋaniya t'a la quoi parce que ŋaniya siri yɔrɔ i panne o kunna donc seliji farida fɔlɔ ye ŋaniya ye seliji farida filanan o ye ka ɲɛda ko mɔgɔ caman ba bɛ yen i b'a sɔrɔ ɲɛda kora a ma jɛ ye jumɛn ye hakɛ min kan ka ko o de ye k'a daminɛ tulo fila ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ ye ɲɛda ye visage ka na ten si bɛ bɔ yɔrɔ min na laada la ka na bɔnbɔn jukɔrɔ nin bɛɛ ye ɲɛda ye k'i to k'a ko u b'a fɔ ko f'i ka nin yɔrɔ ninnu k'olu bɛɛ tereke ji k'olu bɛɛ la nun jukɔrɔla ani dawolo jukɔrɔla ninnu parce que n'i bɛ ka koli kɛ fo ka se tulo fara ni ɲɔgɔn cɛ ka yɛlɛ ka na ten da in na ɲugu b'i ten na ani tɛgɛ ɲɛ ka nin bɛɛ o ye ɲɛda ye o ye seliji farida filanan ye mais mɔgɔ caman bɛ dɔrɔn a kɛ tan i b'a sɔrɔ a ma dafa seliji farida sabanan o ye k'i tɛgɛ ko fɔ nɔngɔnkuru mais an caman b'a ye k'an ye tɛgɛ nin ko daminɛ la i b'a sɔrɔ an t'o ko an bɛ sina ka ji kɛ n tɛgɛ la dɔrɔn ka kɛ tan mais i tɛ nin ko k'a sɔrɔ n'i ma nin ko dɔrɔn farida ma dafa e ye koli fɔlɔ min kɛ o ye sunna de ye o tɛ farida ye donc farida koli de k'a daminɛ yan fɔ yan e b'a fɔ ko wayajibu taqlilu asabil yadayn tɛgɛ denkuninw cɛbɔli bɛ wajibiya de i b'a cɛbɔ de e ma ye hali ni mɔgɔ min bɛ ka tayammum kɛ a fɔ k'i ka tɛgɛ denkunin cɛbɔ wa o ye bɔgɔ ye kuma tɛ ji ma donc i b'olu cɛbɔ de o ye seliji farida sabanan ye a naaninan k'i kunkolo masaya bon a fɔra ko a kunkolo de masaya n'i ye fɛn wɛrɛ masaya kɔni o ye fɛn wɛrɛ de a bɛ faamu kunkolo de bɛ masaya a duurunan ko k'i sen ko sen denkuninw bɛ cɛbɔ k'i sen ko fɔ alikabakuru a wɔɔrɔnan n'i bɛ seliji ta i k'a teliya a wolonfilanan k'a yɔrɔw tereke mais i b'a sɔrɔ dɔ b'a ta solosalo la a t'a tereke voilà ɔ k'a tereke o ni ji k'a labɔ de bɛ fara ɲɔgɔn kan parce que ni i ma ji k'a la i bɛ ka mun tereke terekelen kun de ka nɔgɔ dɔ bɔ i la nɔgɔ minnu bɛ tɛgɛ fɔlɔ ninnu ni voilà ka se k'olu bɛɛ bɔ bon n'e ma ji k'a la i bɛ k'a tereke fu ka nɔgɔ tɛ bɔ a la donc nin wolonfila ye seliji farida ye mais i b'a sɔrɔ sa dɔ bɛ na seliji ta sisan nin wolonfila ka fɛgɛ ale bolo parce que duuru de ye naani de ka gɛlɛn o ye ɲɛda ye tɛgɛ koli fɔ nɔngɔnkuru k'o masayali ani sen koli o naani de ka gɛlɛn tɔ saba ye ŋaniya terekeli ani teliyali olu ka nɔgɔn bon ka na seliji sunna la tɛgɛ ko seliji ta daminɛ sunna de don da koli ye sunna de ye ka ji sama ka don nun na k'a fiyɛ ka bɔ o fila bɛɛ ye sunna ye ka kunkolo masayali lasigi o sunna ye ka tulo ko ka tila ka segin ka tulo ko olu ye sunna ye ka faridaw dada ɲɔgɔn kan donc n'i ye seliji kɔlɔsi i b'a ye sunna ni farida u bɛ don ɲɔgɔn na donc i ka a daminɛ ni sunna ye ka tɛgɛ ko ka da ko ka ji sama ka don nun na ka fiyɛ ka bɔ o kɔfɛ ka ɲɛda ko ka tɛgɛ ko fɔ nɔngɔnkuru ka kun masaya ka taa ka segin ka tulo ko ka segin ka tulo ko ka sen ko nin ye seliji tali dafalen ye ŋaniya siri bɛ kɛ ɲɛda ko waati o sabu mɔgɔ caman de bɛ yen min tɛ nin dɔn caman bɛ yen min tɛ nin dɔn o tɛ ŋaniya siri yɔrɔ dɔn donc n'a fɔra ko fɛn fɛn ye farida ye walima fɛn fɛn ye wajibi ye min tɛ taa k'o to o fana ye wajibi de ye a bɛ i n'a fɔ sisan ne ko e ka ji jan ka min usazu ne ma jifilen tɔgɔ fɔ mais ne bɛ ji di ne ma e bɛ ji ta cogo di ka di ne ma wajibi don a ka kɛ jifilen kɔnɔ walima kelen bidon dɔ kɛ nin kɔnɔ ka na d'i ma voilà donc hali n'o ma fɔ e kan k'a dɔn k'o b'a la o ye tiɲɛ ye donc alabato bɛɛ bɛ taa surtout saniya ka b'o la ka na jɛnɛba la bɛɛ kan k'o dɔn o tigi ni a ye kalo labɔ ye walima kamalennin parce que ni mɔgɔ baliguyara dɔrɔn fɛn fɛn bɛ denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔbaw kan min si ye san 100 ye nin baliguyalen filɛ dɔrɔn fɛn fɛn bɛ nin ka wajibi ye o bɛɛ ye baliku in ka wajibi ye bon mɔgɔ bɛ baliguya fɛnɛ ni charti 5 de charti 5 o de bɛ mɔgɔ baliguya a fɔlɔ i ka kalo labɔ ye ni mɔgɔ sogora mɔgɔ ye kalo labɔ bɔra muso la a filanan n'a si sera san 18 ma a sabanan ni si bɔra fan wɛrɛ min t'a kunkolo ye a naaninan ni y'a sɔrɔ sogo la a duurunan ni npogotigini a barila k'a kɔnɔma don nin 5 bɛ mɔgɔ kɛ baligu ye i y'a faamu fila bɛ fara a kan o ye i ka kɛ mɔgɔ ye silamɛya welekan y'i lasɔrɔ i bɛ dɔ kalama silamɛya ko la o ye jumɛn ye i bɛ silamɛ o ye i bɛ dɔ kalama a ko la mais n'i tɛ foyi kalama a la donc n'a wajibiya de kɛ i bɛna kɛ cogo di
ite foyi kalama te foyi kalama o worona yi wolon filana yi ka kɛ hakili tigi mɔgɔ min ye fatɔ i bɛ se ka mun wajibiya o kan alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko kalimu wulila ka bɔ fatɔ kan f'a ka taa bɔ a fa la o fɛnɛ na sariyatigiw bɛ dɔ fɔ yen sa a ka kɛ fatɔ yɛrɛ min ye fatɔ yɛrɛ min ye fa sangana non o sen t'a la o ye fa sangana de ye o y'a sangana ala k'an kisi o ma donc ni mɔgɔ balikuyara dɔrɔn sanuya y'a ka wajibi ye o de la muso kan k'i hakili to a den ka sanuya la kosɛbɛ cɛ e fɛnɛ kan k'i hakili to i den ka sanuya la kosɛbɛ e ɲɛ b'i den na i yɛrɛ bɛ k'a ye a bɛ ka don kow kɔnɔna la a ka koliw a ɲininka karisa i bɛ se jɛnɛba ko la a ɲini ko la walima jɛnɛba ko cogo yira a la i denw sigi dɔrɔn bon n'aw bɛ seliji ta seliji bɛ taa tan de n'aw bɛ jɛnɛba ko jɛnɛba bɛ ko tan de jɛnɛba ko nin ye wajibi ye nin jɛnɛba ko tɛ wajibi ye parce que mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ jɛnɛba ko dɔw kɛ wajibi ye ka sɔrɔ o tɛ wajibi ye misalala an taara san dɔ hiji la an bɛ ka taa juma la yɔrɔ n'aw bɛ yɔrɔ dɔw la tuma dɔw la ɲɛgɛn ko ni fɛn ninnu a dɔw ma nɔgɔn hôtel dɔw bɛ yen an bɛna taa juma la ale sigilen dusukasilenba don ne ko a kɛra cogo di k'ale ka juma la taga kɔni bila ma k'ale tɛ se ka juma la k'a filɛ k'ale ka juma koli ma kɛ ne ko ne m'a faamu k'ale ma juma koli kɛ ko ni m'o kɛ k'i tɛ se ka taa juma la juma jɛnɛba koli kɛ ne ko ne ba a ɲɛ bɛ se ka taa ko ne ko mun na k'o tɛ wajibi ye ko ni m'o kɛ nka ayi juma koli ye sunna de ye o yɔrɔ bɛɛ a ye seliji ta k'i tilen ka taa misiri la wa filɛ juma tɛ muso ka wajibi ye mais n'a taara a bɛ bila a ka seli fana dɔ la mais ale tun t'a dɔn k'a fɔ ko ja ni m'i ko k'i tɛ se ka taa juma la. k'i tɛ se ka taa juma la a t'o dɔn. bon o koli ye sunna de ye dɔw fɛ. parce que ale la faamuyara cogo min ka yɛrɛ la yanni i ka taa juma na i ka jɛnɛba ko donc ale bolo n'i ma jɛnɛba ko dɔrɔn i ka juma t'i ye. o ye maa ye donc fɔ i ka nin kiiri ninnu ɲini k'a dɔn nin de ye fardu ayini ye farida min b'e kelen kɛrɛnkɛrɛn parce que farida dɔ bɛ yen o wasa ka farida ye misaliya la sisan ni dɔ y'a kɛ dɔrɔn a binna ka bɔ tɔw kan misaliya sukan seli jama la ni mɔgɔ fila wulila dɔrɔn ka seli su kan hali ni mɔgɔ tɔ ye mɔgɔ 100,000 sukan seli farida binna ka bɔ aw kan a tɛ bɛn ni fila ka seli n'aw taara tugu la a bɛ se k'a tɔ dafa mais n'olu ko asalamu aleykum o y'a bannen aw tɛ se ka sukan seli kɛ bilen donc o ye wasa ka farida ye ni dɔ y'a kɛ a binna ka bɔ dɔ kan est-ce que i bɛ k'a faamu mais seli fana hali ni diɲɛ bɛɛ y'o seli o b'o bin ka bɔ i kan sunkalo sun ni bɛɛ y'a sɔrɔ o b'o bin ka bɔ i kan voilà o ye fardu ayini ye farida min b'i kɛrɛnkɛrɛn donc ko baliku k'a ka fardu ayini de dɔn lafidaritigi ye 3 de fɔ sun seli ani sanuya bon sun o gulonnen tɛ sanuya la kuma dɔ la mais seli gulonnen don a la o ye tiɲɛ ye awɔ sun gulonnen t'a la cogo di musa an bɛ sunkalo de kɔnɔ an b'o de kɔnɔ kuma dɔ i b'a sɔrɔ suguridun waati b'a sɔrɔ i bɛ cogo dɔw la n'o y'a sɔrɔ i bɛ ten sɔlatu y'i sɔrɔ ten sɔlatu dun kɔfɛ dɔrɔn sun daminɛlen a kɛra ka sɔrɔ i ma sanu i ka sun tiɲɛna de la i ka sun ma tiɲɛ i ka sun ka ɲi ni i kora waati min na i bɛ continuer n'o tɛ i ka sun kɔni ka ɲi wa a b'o cogo la kuma dɔ surɔsogo bɛ na mɔgɔ la n'o ye k'i to sunɔgɔ kɔnɔnaw na fɛn dɔ bɛ nin la wala n'o nana mɔgɔ la jɛnɛba nɔgɔ b'i kan tɛ fɛn kɛ sun na i ye kuma faamu o tɛ foyi kɛ sun na i b'i ko dɔrɔn i bɛ tɛmɛ n'o ye nka muso kɔni n'ale ka laada nana walima bangejeli nana est-ce que i bɛ ka kuma faamu donc sun kuma dɔ o mago bɛ sanuya la nin yɔrɔ ninnu fan fɛ mais seli o mago b'a la waati bɛɛ donc ça c'est hakili to sanuya la kosɛbɛ hakili to sanuya la i ji o mago bɛ sanuya la i ji fana mago bɛ sanuya la a mago bɛ sanuya la Alahu Taala a ka kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ani a sotigimuso dɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ka bɔ Maka u bɛ na Madina u bɛ na don Maka u kan ka naamu ta yɔrɔ dɔ la o y'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ tɛ sanuya la u tɛmɛna ka taa a sanuyalen kira ko k'u ka segin ka taa fɔ nin yɔrɔ la ka taa naamu ta yen parce que sanuya dira a ma dɔrɔn donc a bɛ taa don bato kɔnɔ a donda ye fɛ tile de bɛ bato bɛɛ la e ma ye n'an bɛ seli an bɛ ikama kɛ o kɔrɔ ka seli jɔ
ema abe fo ko sun ko ni salatu waati sera ko ka dumuni jɔ o kɔrɔ o y'a tile de suntigɛ waati n'o fɛnɛ sera o y'a dayɛlɛnnen donc tile o bɛ alabato bɛɛ la a dayɛlɛnna n'a datuguna bon alabato dayɛlɛnna fan caman ye sanuya i hakili to sanuya la inna allaha yuhibbul mutatahhirin Ala taala bɛ ma sanuyaw fɛ i hakili to sanuya la ka b'o la ustaz ala an ka na société kɔnɔ sanuya an bɛɛ mago b'a la an bɛɛ mago bɛ sanuya la nɔgɔ yɛrɛ ye fantanya de ye wa nɔgɔ bɛ gɛlɛya de ko fɔ wa nɔgɔ bɛ juguya de ko fɔ a bɛ bɛnbaliya de ko fɔ i hakili to sanuya la a bɛ fɛn caman alakira sallallahu alaihi wasallam a ko sanuya ka d'ale ye o la ustaz mɔgɔ k'i hakili to i yɛrɛ la dakasaw o kɔrɔ tɛ k'a fɔ fɛn min fɔra sunkalo la ko sunbaatɔ dakasa ka di ale ko o kɔrɔ k'i ka n'i da non i da ko kuma laɲini ye jumɛn ye n'i tɛ ka dumuni kɛ da kasa min bɛ bɔ o kasa in k'a ka di ala ye sabula mun na e ye dumuni to yen ala de kosɔn ni fɛn tɛ ka don furu la fɛn min bɛ yen a b'o odeur de labɔ donc diyagoya o kasa bɛ bɔ k'o kasa ka di ala ye parce que fɛn tɛ ka don furu la mun na i ye dumuni to yen ka ji to yen ala de kosɔn donc kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a ka di anw ye o i hakili to a la cɛ k'i hakili to a ka sanuya la muso k'a hakili to a ka sanuya la hali minnu bɛ bɛɛ k'i hakili to o la hali sanuya bolo ma a bɛ fɔ ko ni denmisɛnninw sera san 10 ma ko k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na da dilan na cɛmanninw bila u dama musomanninw mun na parce que fɛn dɔ bɛ se ka n'u ma fɛn dɔ bɛ se ka na musomanninw ma o kɔfɛ donc sanuya kana don ɲɔgɔn na wa a b'o cogo la hali ne ba i hakili to so kɔnɔ i yɛrɛ la i ka labɛn cogo la i denw fɛnɛ k'u labɛn dɔw bɛ i b'a sɔrɔ fɛn bɛɛ ɲagaminen b'u bolo donc o man ɲi minɛnw bɛ fililen fan bɛɛ saniya tɛ fan si jango an bɛ sunkalo min yɛrɛ kɔnɔna na sisan i bɛ taa sɔrɔ ni sotigikɛw nana ka bɔ baarayɔrɔw la ka na sɔrɔ yɔrɔw bɛ cogo sugu dɔw la ni nin waati sera ka minɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka du kɛnɛ libéré k'a lajɛ maaw kan ka sun tigɛ yɔrɔ mun na k'o yɔrɔ labɛn suntigɛ ka bila yɔrɔ la yɔrɔ min sanuyalen don suntigɛfɛnw ka kɛ minɛn kɔnɔ minɛn min sanuyalen don a ka bila yɔrɔ la yɔrɔ min fana ka sanu ni nɔgɔw tɛ yen ji nɔgɔw tɛ yen foyi tɛ yen hakili la u bɛ suntigɛ yɛrɛ fana a bɛ suntigɛ yɛrɛ ja mɔgɔ la kuma dɔ la i kɛlen ka bɔlinin ta k'i b'a don i da la i ɲɛ bɛ nɔgɔ qualité dɔ la a minni bɛ nege bɔ i la a bɛ nege bɔ i la i filɛ ka hali o ji min fɔ ka ji nɔgɔ dɔw kɛ ka minɛnw ko ka na n'o ye i bɛ bɔlinin dɔw yɛrɛ ta k'a fɔ i bɛ n'i ka kingiliba k'a la u bɛ ka fɛn dɔ k'a la i bɛ odeur dɔ mɛn a b'olu yɛrɛ dɔw la nin bɛɛ bɛ fɛn nege bɔ hadamaden na bɛɛ ye sanuyabaliya de donc i ka hakili to sanuya la sanuya gulonnen bɛ i ni ala cɛla la i n'a fɔ bato kɔnɔna la sanuya gulonnen bɛ i ni yɛrɛbakun cɛ i ka kɛnɛya kɔnɔna la mɔgɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi ala taala ko kuranɛ kɔnɔ wala taqtulu anfusakum k'aw kana aw yɛrɛ faga aw kana aw yɛrɛ faga o kɔrɔ fɛn fɛn b'i yɛrɛ tɔɔrɔ kana k'i yɛrɛ la i y'a faamu o la yɛrɛ faga su a fɔra k'a tɛ kisi mɔgɔ ka n'i tugu ka ko dɔw k'i yɛrɛ la donc sanuyabaliya i bɛ k'i tugu o min kɛ i bɛna ko dɔ de bila i yɛrɛ la o man ɲi wa sanuya dɔ bɛ gulonnen bɛ a yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ la cɛ muso bɛ s'i ma i bɛ se muso ma muso kan ka sanuya i kɔsɔn i fana kan k'i sanuya muso kɔsɔn i y'a faamu o tɛmɛnen kɔfɛ denw ka sanuya bɛ gulo mansaw de la k'a daminɛ hali sariya la ni muso bɛ sin di den ma o wagati la kuma dɔ a nɔgɔ ka ca sariyatigiw ko ko cɛ ka muso fɛrɛ b'o waati kɔnɔ est-ce que i bɛ k'a faamu parce que den bɛna ale ka sanuya dɔ minɛ a la donc e ka fini dɔ di a ma o waati kɔnɔ fini min n'a bɛ to k'o kɛ k'a yɛrɛ dɛmɛ a ka sanuya la parce que den sinji a kow ka ca est-ce que i y'a faamu a bɛ seli awɔ sinji bɛ seli dɔw b'a jira k'a fɔ ko ni sinji bɛ fini na donc o fini tɛ seli ayi sinji bɛ seli sinji tɛ sɔfɛ ye parce que fɛn min ye sɔfɛ ye o ye den banakɔtaga ni den bawolu ninnu wa hali o yɔrɔ fana na ustaz mɔgɔ camanba bɛ yen i b'a sɔrɔ u b'a fɔ denyɛrɛnin banakɔtaga n'a bawolu ko a bɛ seli non nɔgɔ ye nɔgɔ de ye nɔgɔ ye nɔgɔ de ye mais sin tɛ nɔgɔ ye misaliya la sinji bɛ min de o bɛ min de o den m'a min hali mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ bɛ se k'a min voilà mais fɔlɔ kɛra balo la k'aw ye sa kɛ bon a kɔni bɛ min awɔ n'aw bisimila ala k'an ni sababa mais bawulu ani jalaminɛ ɲamanataga olu tɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ dun a tɛ min fɛnɛ donc olu ye sɔfɛ ye mutlaka ɲɛ kan mais min ye sinji ye a bɛ seli ala k'an ni sababa donc mɔgɔ k'i hakili to olu la sanuya kunda o bɛ ɲini kosɛbɛ n'ala ka jɛ ye inshallah rabbi badabada foli an b'a ta k'a d'i ma Mulayi Sulemana Balo
n'o y'an ka imam Bayi ka bɔ Bagadaji walikɛla an b'a fɔ Garantibugu a ka misiriba yɛrɛ cungolen bɛ yen o tuma na an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn dante foli min na an ka jɛmukan sanfɛ ni o de ye spécial ramadani ye ka d'a kan i sera ka na nin walawalali minnu kɛ saniya kan nka an bɛ fɛ i ka yɔrɔ dɔ walawala hadamadenw ye ka d'a kan an da turu yɔrɔnin na mais o kɛcogo an ma fɛn fɔ o kan n'o ye jɛnabakoli ye ka yira k'a fɔ caman bɛ jɛnaba ko donc u kɔni ye koli dɔw kɛ mais u ye koli min kɛ u ka jɛnabakoli a ma dafa fɛn jumɛn bɛ jɛnabakoli dafa ni fɛn jumɛn b'a jɛ jɛnabakoli yɛrɛ kan ka kɛ taasira jumɛn fɛ dɔw b'a fɔ ko jɛnabakoli kɛcogo 3 ye dɔw b'a fɔ ko 2 dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko 1 pe dɔrɔn don o tuma na o yɔrɔ fana na maaw bɛ fili kɔnɔna na parce que dɔw b'a fɔ ko jɛnabakoli yɛrɛ kɛ na k'i ka ŋaniya siri dɔrɔn o tuma na ka kɛ ji sanuman ye i ka dɔn i k'i ko la k'i ka jɛnaba ka ɲi dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko n'a y'i diya i ka t'i ɲɛsin ba in ma dɔrɔn ka ŋaniya siri k'i dɔ ba la k'i ko dɔrɔn k'i saniyara dɔw fana bɛ taabolo damadɔ fɔ a la bolo koli ka na se daw ma ni kɛrɛw ni fɛnw o tuma na an bɛ fɛ i yɛrɛ ka se k'u walawala hadamadenw ye manifɛnw ka se ka faamali sɔrɔ jɛnaba koli kɛcogo la ayiwa ala kana ni sababa bɛɛ Allahumma amin jɛnaba ye fɛn dɔ de tɔgɔ ye o ye jumɛn ye semenɲɔgɔnya n'o tɛmɛna jɛnaba a bɛ wele ten o kɔfɛ ni cɛya kun dogola musoya dɔ kɔnɔ o fana bɛ wele ko jɛnaba donc i k'o faamu o de ye jɛnaba yɛrɛ tɔgɔ ye mais koli a kiri tɛ nin kelen kan koli in kiri bɛ nin kan koli in kiri bɛ bange jeli kan koli in kiri bɛ laada jeli kan koli in kiri bɛ kafiri n'a tubira ka don silamɛya la koli in kiri bɛ su kan est-ce que i y'a faamu a bɛɛ kocogo kelen a bɛ wele ko jɛnaba wa minnu ye farida ye olu de fɔlen filɛ minnu ye sunna ye o dɔ f'i ye i n'a fɔ jumala taga ta o minnu bɛ yen k'olu kanunen don i n'a fɔ funteli ganna na n bɛna taa ji dɔ bɔ n kan mais na n k'a kɛ ni jɛnaba koli cogo ye olu ye fɛn kanunenw ye o koli in kelen o kelen sa jɔsen ye jɔsen 5 de jɔsen 5 awɔ n'o y'a farida ye dɔw b'a fɔ 4 nka 5 don a fɔlɔ ka ŋaniya siri dusukun na n bɛna jɛnaba de ko ŋaniya bɛ siri dusukun na n bɛna jɛnaba de ko o y'a fɔlɔ ye o y'a fɔlɔ ye a filanan ji min b'i bolo ji k'i fari fan bɛɛ labɔ o ye farida filanan ye mais ji in ka kɛ ji sanuman de ye dɛ ji nɔgɔlen tɛ a k'i fari fan bɛɛ labɔ a sabanan k'i fari fan bɛɛ tereke jɛnaba bɛ tereke de seliji yɔrɔ dɔw la a fɔ ko masaya di mais jɛnaba kɔni ye terekeli de ye a naaninan ka teliya a duurunan k'a tugu-tugu ɲɔgɔn na nin 5 de ye jɛnaba ye bon sisan k'a nana ye dɔɔni-dɔɔni a bɛ f'i ye ko n'i donna ɲɛgɛn na n'i ye ŋaniya siri ka ban e kan ka ji min utiliser n'e tɛgɛ nɔgɔlen don n'i tɛgɛ don ji la o ye ji nɔgɔlen ye c'est ji nɔgɔlen o nɔgɔlen donc o la u bɛna a sigi-sigi ɲɔgɔn kan k'i k'i tɛgɛ ko siɲɛ 3 sanni i k'a don ji la o bɛ ji protéger ka bɔ nɔgɔ ma donc n'i tɛgɛ ko siɲɛ 3 o tɛ o ye sa o ye jɛnaba daminɛtɔ ye mais i bɛna daminɛ cogo min ye o ye sunna daminɛ ye parce que nin ye sunna de ye sisan donc o kɔfɛ k'a daminɛ bara la ka na kimirikun na a ka ca la nɔgɔ bɛ kɛ yen de k'o bɛɛ ko i ye farida 5 in faamu wa hakɛ t'o koli la ayi hakɛ t'o koli la parce que fo n'o saniyara waati min na voilà nɔgɔ hakɛ min b'o la tuma dɔ nɔgɔ bɛ ton fan dɔ la tuma dɔ nɔgɔ bɛ jɛnsɛn k'a daminɛ bara kɔni na ka na kimirikun na o kɔni de ye l'essentiel ye nɔgɔ ka ca la a bɛ kɛ yen de n'a bɛ fan wɛrɛ i b'o fana ko k'o bɛɛ ko n'i y'o ko toujours hakili to ji la i tɛgɛ bɛ nɔgɔ de i tɛgɛ sanuya i tɛgɛ kana ji nɔgɔ n'o bɔra yen i bɛ na i kunkolo la ka ji ta k'a suri i kun kan o ye siɲɛ 3 ye o siɲɛ 3 kɔni kɛra cogo o cogo ji b'i kunkolo labɔ o la parce que kunkolo fɛnɛ ale parties ka ca n'i ye ji dɔ k'a la n'i m'i tɛgɛ ta k'a sese a yɔrɔ ma nɔgɔ e bɛ ji k'a la a bɛ jigin fan dɔ donc f'i k'i tɛgɛ de kɛ ka ji ta k'a kɛ kunkolo bɛ ko siɲɛ 3 donc n'o bɔra i bɛ na i kini yan fan na sanfɛla kini yan fan i b'o ko ka jigin awɔ fɔ camancɛ la ka na sanfɛla ɲuman yan fan na ka na camancɛ la ka b'o la ka taa duguma fan kini yan fan na ka jigin ka b'o la ka taa duguma fan ɲuman yan fan na ka jigin nin y'a dadalen ɲɔgɔn kan nin dada ɲɔgɔn kan in na o ye sunna danna ɲɔgɔn kan ye dɔnnibaa dɔw b'o fɔ dɔw bɛ jumɛn fɛnɛ fɔ ko n'i ye bara k'a daminɛ bara la ka na kimirikun na n'i y'o sanuya sisan donc o de ye nɔgɔ bɛɛ bɔlen i la donc sisan k'i ka jɛnaba seliji ta
ni bɛ fɛ ka bɔ jɛnɛba ko la dɔrɔn ka taa seli hali seliji ta wɛrɛ t'o la quoi donc n'i ye nin ko i bɛ seliji ta mais o seliji bɛɛ bɛ kɛ siɲɛ kelen kelen i y'a faamu i bɛ tɛgɛ ko siɲɛ kelen da ko siɲɛ kelen nun ko siɲɛ i b'o bɛɛ kɛ siɲɛ kelen fo k'a ban n'o banna i bɛ sɔrɔ ka ji k'i fari fan bɛɛ labɔ k'i to k'o kɛ n'i ye cɛ ye tɛgɛ kana se cɛya ma ni tɛgɛ ma se cɛya ma seliji in ka ɲi jɛnɛba in kɔni tɛ tiɲɛ seliji in kɔni de bɛ tiɲɛ donc n'i y'o kɛ k'o ban n'i bɔra i bɛ se ka taa se n'o ye jɛnɛba kocogo n'i ye hakili to wala o ye nacogo filanan ye donc nacogo sabanan de ye nka n'i y'a sirilen kɔfɛ dɔrɔn i ko i bɛ koli min yɛrɛ yɛrɛ don i ko koli tɛ taa terekeli kɔ koli tɛ taa ji k'a labɔ kɔ voilà donc o ye sabanan ye mais toujours fɔlɔ filanan sabanan duuru kɔni ka sɔrɔ a kɔnɔ n'o y'a farida duuru ye nka nin y'a sirili ji k'a labɔ k'a tereke k'a teliya k'a tugu ɲɔgɔn na n'o duuru sɔrɔla a kɔnɔ i y'a ko cogo o cogo n'a y'i diya kuma dɔ n'i y'a daminɛ i sen na ka na kun na olu kuma tiɲɛ tɛ o bɛɛ ye k'a yira dɔrɔn ni farida duuru in dafara dɔrɔn jɛnɛba ka sanu nin ye saba bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ min ka gɛlɛn o ye ji ka sanu i ka ŋaniya siri a daminɛ na ji min bɛ b'i bolo n'i bɛna jɛnɛya ko ni ji in ye ji in ka kɛ ju sanuma ye o kɔfɛ i bɛna jɛnɛba min ko i k'i fari fan bɛɛ lajɛlen tereke kɛrɛnkɛrɛnyala nɔgɔ yɛrɛ bɛ yɔrɔ minnu sɔrɔ kosɛbɛ ka olu yɛrɛ sanuya donc o fana kɔfɛ i k'i jija a ka teliya i kana taa ka mɛn ɲɛgɛn kɔnɔ jɛnɛba koli la yɛrɛ lajɛw la yɛrɛ lɔgɔbɛw la ninnu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ bɛɛ bɛ nin dɔw bɛɛ kɛ donc fo olu yɔrɔnin fana dɔw ka invité n'i donna i ye ŋaniya siri jɛnɛba koli de kama i jija i k'o jɛnɛba koli i k'o teliya ka bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ farida minnu juru b'i la walima kile i kan ka farida minnu sili n'o waatiw sera i k'i ɲɛsin olu ma ka Ala subahana wa taala ka bato y'a fɔ cogo min na k'a kɛ o kɛcogo ye Ala ka hakili ɲuman d'a ma amin inchallahu taala badabada foli an b'a di ma Sulemani Balo o kumana ni maa minnu mago bɛ Sulemani na cogo min na ka se ka aw ka diinɛw ɲɛdɔn walima aw bɛ fɛ ka fɛn wɛrɛ minnu don a kɔnɔna na o kumana a bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la a bɛna a yɛrɛ ka nɛgɛjuru sira fɔ hadamadenw ye n'aw mago b'a la n'aw y'a wele aw ni Sulemani Balo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw mago mana kɛ fɛn o fɛn bɛna diinɛ taabolo kan a bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la a ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye o kumana an bɛ kuma di Sulemani yɛrɛ ma a bɛ foli di hadamadenw ma n'a ka dakuruɲɛ laban ni ka sɔrɔ k'a ka nɛgɛjuru siraw di alhamdulillah summa salatu wassalamu ala rasulillah an balima silamɛw bi ye an siɲɛ fɔlɔ inshallah an balimaw ka jɛ ka sigi o kuma an bɛ an balimaw yɛrɛ fo sabula kanu de bɛ nin kɛ ani deli ɲɔgɔnya o de bɛ nin kɛ ala k'o sabati an ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ an bɛ kaloba min na kalo in timɛ ala k'a di an ma k'a fɔ nin émission n'a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn an k'an cɛsiri ni nin bɛ ka kɛ an k'a lamɛn parce que Alahu taala ko fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun ko n'a t'a dɔn minnu b'a dɔn k'aw k'u ɲininka donc nin n'a ɲɔgɔnnaw surtout n'a banna nɛgɛjuru sira ni fɛn minnu bɛ di i tɛ fɛn dɔw dɔn i bɛ se k'olu dɔn o kuma an b'a deli ala fɛ hali bisa sigikun ye min ye sunkalo in tɔpɔtɔlen a n'a baara ɲuman kɛla ala k'a nɔgɔya ma ni ala kɛra yɔrɔ ma ye salli ala muhammad numéro k'a nɔgɔya a orange n'a malitɛli bɛɛ ye kelen n'o ye 66 42 69 69 66 42 69 69 69 69 walima i k'a kɛ 76 42 69 69 a bɛɛ ye kelen a orange n'a malitɛli a bɛɛ ye kelen inshallah ko di baden bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo kosɛbɛ ala k'an to ɲɔgɔn ye ni maa minnu mago bɛ Sulemani Balo la aw bɛ se k'a ka nɛgɛjuru sira k'o banba wali kelen ni aw ma sɔrɔ aw bɛ se ka aw ka vocaliw bila a ka whatsapp kan aw ka question minnu b'aw fɛ aw bɛ se k'o k'a la o nɛgɛjuru sira tɛ dɔwɛrɛ o de ye 66 42 69 69 n'o de ye 66 42 62 69 wali kelen aw b'a kɛ orange ye o de ye 76 42 69 69 o de ye 76 42 62 n'aw y'o kɔri bɛ 69 n'aw y'o kɔri aw ni Mulayi Sulemani Balo aw n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kumana an b'a fɔ aw ye ni masa Alahu subahanahu wa taala man ka jɔnya jɔn na sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan an b'a fɔ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu aw kan bɛ waati wɛrɛ. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين